لله رب العالمين. بمن أندري كرو بمن فلان ما فلا بولين سكما كرباشي تلا إني تلفلا إني واتي بسم الله وجرانيه بمن أوكو كنت سرا أنت بونكانغا وابيني فلا دجي ويتشين أبلاي أمونا إتسي مغمينا نعم ini fem minyo ni nati flanye iti sala iti inati flanye koroti dore ni fangati se fem fangala ablay ni no nyon soro nam kumado al ni tafika bu kanga ibe bu kanga foni singa dika bulika takadane no ta kuma gacha mogo ko nebe negative mais avec kara fa ma yoro de angana nyinogo ko nebe negative de mais avec kara fa ma yoro fanala oche kuma gele ya chugo ni ko bunyina bo kuma dola namu fanga batemina abi digo nyesi odema mina fo ni armadonga jenyo ko jatemina ita so se batte doye namu sebe doye jamono ko jenyo ko biti ni fanga digira se batte mu yesisa se tugo bisugo sago kila da blay asikotola abi uchugo dila mbaku jeni muye chukroba do konima koni jokmo ya sugu munjigi sigi koni not seka sanike osugula oiche ablay emuna sabula jakmo bolu nyinela Allahu akbar bo ni jakmo bolu nyinela ni nyino yesugu sigi ay ko jokmo ya ni jokmo ya sugu musigi wala jakmo ko ni not seka sanike oiche ni jakmo ni nyino ni jakmo yesugu sigi jakmo de bolu nyinela ni fura ko nyine kana saniki alaba mawot na nya yere la Allahu akbar aywa ablay beni tarodo beni ko gachodo beni jenyoro jenama kono sika famuna aywa kuma famuna ya fam ko sobere bismillah bamala mere bi kalo kletan janvier kalo samba fla ni mugani fla namu fasir bawo se woni ga fasir gafo kono amna la frete folo kuma baddo kaseka do nyefo mo koy wasa family kaseka sura ko do la blay tubarakallah alors amba damli gafe mo to l'indicateur de nouveau wala mun sebe bi so moderne ani ajira ka foko anka jamana chama chama bulu ni korovelana ko shifuna ka meno ni marfa bu bulu ko koni ye tali kangre do bulu da mimbe wule ko recrutement spécial dans l'armée wasamba tu munu ba fika bo bamanchien kono na kenya tu bulu ukana armée la ko semo konu na ko baro damne na jamana maraba ko fe yanu ka faso kele ukana faso kele ke uchefe ayo ko fe nam ka sementia ka foko CDAO ye nyakli kuro do ta mali jamana kama o fana sementia ndo indicateur kono nam membe talike sumiru boy maika ka kenya ko stratkila ko asma koni ye wele da nam ka foko akuba laka gelya dungudu katafe RPM kono ko nyamgo do kon sorla ka foko docteur Bougar Treta ka ki ko chebo jamana nyama kala tan na tanuna nam ko o tebben uluma aywa farafal dabra betewa adabora akuma gacha joro ko kala do ablay sikatola ko mammi joro nyini ani mammi to ko nyini ko ti ben kul kenen oche leso ala sementia ka foko marawaga jekulu ni o gouvernement ye ko olu ka sangura fulu ke kanyesi nyama mano colonel Asimi Goitaye ko ako kaneka o ajira ka foko wuli ka jo chamambe no munu malaka sira soro jamana bo no la sira kan ko ne don kuma dola nam CDAO ni iyo maka nyakili nunu siratkela ko mali jamana kon ajira ka foko alema jeni nyakili nunu ye wa mira fana mtalike tasala breku kemaka ota ako hukumu kono aywo tasala bare ni o ketuma da ke dusu ye dusu dum mani ayo hakle bla dusu nyabla o le kany kola informateur ale asementia ka foko CDAO ka nyakili nunu barka ka bokko sube sabula ko soro ko sraka ko abna anka nina kligele ya kusube mi rafana mtalike sumiru bu mega ka tom ko no asmai wajira ka foko abe bulu minka ko abe frati bala mi miska ke sabu ka dangarke anira la able nam
min tali kɛ jala asako min bɛ jalakɔrɔ ji ko se fɔ wari miliyɔn 60 tununa yen nɔ abilɛ ja wari bɛ sɔrɔ asako ninnu kɔnɔ koyi fɔ miliyɔn 60 bɛ tunu ko kan orange kan 2021 orange mali ko olu ye se fɔ wari miliyɔn 22 di kɛmɛ ni 22 di mali samata sɛgɛw ma abilɛ ko Joel ko wala may ga jira sangura fuli hukumu kono ka fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ yen nɔ ni jamanadenw sɔnna ka wuli k'u jɔ ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye u bɛ se ka dɛsɛ ka fura sɔrɔ gɛlɛya min na abilɛ indépendant a sɛmɛntiya k'a fɔ ko UEMOA ni CEDEAO kɔni ye embargo kɛ Mali kan sɔrɔ ko sira kan ko min bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔn minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ sira kan k'u y'olu bɛɛ lajɛlen jɔ ani ka taa ni ka segu fana jɔ an ni ɲɔgɔn cɛ abilɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Mali jamana ka sɔrɔ minnu bɛ BCEAO la ko u ye ko olu fana jɔra ko an tɛna se ka olu sɔrɔ u ye an ka jamana fana sen bɔ u ka ɲɛmɔgɔyasow fana na abila an dan Babɛr Gano ko ni ale RPM secrétaire général ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ale ma jɛn'a ye fiyewu Dr Bukari Tirita k'u ka cɛ bɔ jamana ɲamakala ta nata ninnu na k'a jira k'a fɔ ka tɔnsigiba min bɛ kɛ n'o bɛ congrès statutaire ye ko ko ka sigi sen kan teliya la min tali ka Asuma ɲɛmɔgɔ kɔni a jira k'a fɔ ko Sumelu Boyemaya k'a ka ko gɛlɛyalen don wa ko u b'a la min ko a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka a fagali de labɛn abilɛ ye ko évoque un assassinat programmé o tɛ ayiwa hakili an ma fili a ɲɛfɔ cogo la ko n da to kuma na bɛɛ ni sadon don la sentinelle ayiwa olu fana kɛmɛ k'u nɛ don CEDEAO ka ɲagili ninnu na min bɛ tali kɛ ko n'a jira k'a fɔ ko a fana bere fariyara kosɛbɛ abilɛ an dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ police de proximité la ko gɛlɛya dɔw fana bɛ u baaraw la an bɛ waati min na ko sisan abilɛ le malien ala sɛmɛntiya k'a fɔ Yakuba Katile ni conseil économique social et culturel ɲɛmɔgɔba don a sɛmɛntiya k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan ko politique ɲɛmɔgɔw ni Mali jamana marabagaw kan ka ɲɔgɔn lamɛn k'a lajɛ dɔ ka diɲɛ fɛn dɔ kɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ waasa min b'a to jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na dɔ ka diɲɛ fɛn dɔ kɔ tɛ dɛ an b'a fɔ ka ɲɛ bɛɛ ka diɲɛ fɛn dɔ kɔ o de ka ɲi bɛɛ ka diɲɛ fɛn dɔ kɔ o la o bɛ bɛn ni kelen de diɲɛna o de man ɲi ne de m'a fɔ ka ɲɛ bon d'accord fɔra de ko des concessions ne de b'a fɔ voilà bɛɛ ka diɲɛ ka dɔ bila bɛɛ ka diɲɛ fɛn dɔ kɔ voilà u ka kuma ɲɔgɔn ye wasa min b'a to an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na o de y'a hɛrɛ ye o kɔfɛ i b'a sɛmɛntiya k'a fɔ Haut Conseil islamique du Mali o k'olu bɛna lajɛrɛba dɔ labɛn kalo tile 15 ka se tile 17 ma silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ jamana 14 jate kɔnɔna na k'olu fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ synergie 22 fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ don olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kan ka se fɔ san 5 ma ko olu ma jɛn ni o ye fewu a bila an dan sɔgɔmaden na kunnafoni teli kumabɔ nin ye ayiwa tubarikala an b'o bila o minɛn kɔnɔ ala ka jamana basigi ka hakili ɲuman d'anw ma anw ni jamana ɲɛwarabaw ala ka hɛrɛ d'an ma faamuya ɲuman kɔnɔ dusubaya tɛ foyi de ɲɛ jamana ko la jamana an kan ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ an bɛɛ t'a dɔn an tiɲɛ dɔn an y'a ta tiɲɛ na an b'a to tiɲɛ na donc n'an bɛna to tiɲɛ na an ka denmisɛnw ma o k'a sɔrɔ a bɛ halala ɲuman la o de ɲɔgɔn tɛ o ye tiɲɛ voilà les hommes passent mais la nation reste la nation pour les Maliens et les futurs ka fɔ o ye tiɲɛ voilà nka komi an tɛ ko in ɲɛ bɛɛ fana dɔn fɔlɔ n'an t'o ko la tuguni an bɛ faso ko de la sisan an yɛrɛmakara ko ni b'o la an bɛ yɛrɛmakaran ko la ko b'a la ka gɛlɛya nka ne bɛ fɛ ka mun fana fɔ nin ko sugu taalen ɲɛfɛ n'an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a ko ɲɛmisɛn bɛɛ dɔn siga t'o la o parce que fɛn caman bɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ tɛ fɔ mɔgɔw ye kɔrɔkara bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn kurukara bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn siga si t'o la an b'a lajɛ sa don nataw la gɛlɛya kɔni b'a la ka na gɛrɛndɛ bɛ nalen an b'a lajɛ sa de a ko bɛ se ɲɛ cogo min na jamanadenw jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana kan ka min kɛ walasa lafiya ka kɛ ne hakili la k'a lajɛ hakili kɔnɔna na an ka taa o sira fɛ tuma dɔw n'i ye dusu bila hakili fana ɲɛ
ali nyuma ke to abiche abisika chen bien o kwa ajatem no sira kan o ko ne ga family ni ya ko la ni ga family ko hakli ko baba André juma do antumbe touré de kan am jora 5e génération là même ne me fo mbo fo yebi tali Mahamman Sidi Mahamman uluka nyema allez bora toi Algérie dans le sud d'Algérie au lieu que mo ba fo toi Mahamman parce qu'il vient de toi. Ah d'accord. Ale nana wati mina fana ale kele manade. Ale nana ka soro abalma ale na balma ke de nana balma ke to Ibrahim Khalil. Ale na musu furu muso nana ale Ibrahim Khalil. Ibrahim Khalil. O Khalil. Woya abalma ke. Ale furu muso to Mulati. Ade muso Fatmata. Anaka jonke baraka. Na terike sabara nana nyongo fe ale kele manade. Anado. Aterike kele to Hamma. Flana to Abba, sabana to Laji. Donc ulu de nana nyongo fe ulu nana domina ulu nana kogo fin kanani kogo fin ya Bamako ko fere ni kogo fin fere gaba ubu jonde sang ya assemblée dala kata o jonu ko loro la kata fere mogoma o ka bara de tunyo ko fale jonu la kata no voilà ko fale jonu le kat unato kaso ulu be kurane do ubu islamia dine la donc ulu de dine do Bamako la kasoro wati min nana kasoro bamba sanogo ani jamuse dia nyaare tumbeya o wati na asoro boli le bison silamaya tunte donc ulu de nani silamaya ka do Bamako ya unana ya ne afo do unana bamba sanogo ani jamuse dia nyaara soro keneka donc ulu yere misiri folo jo o de o ba fo de banani misiri koroni ale o jo atogo la ulu tu yo aka ma o kala silamaya la ka ma o tubu ku yelama ya famo donc o de talimaman katola tubabu nana donc ye yoro fere donc ale ka mo to yu déplacer tubabu yu déplacer o de trato watila do ba foto watila folo do ba fo touré là ali bi bofo misila o ba fo mo bagadaji o kinde le manaka ke bagadaji en 1923 lotissement kera ta watila o touré là kera bagadaji yoro mena touré bo yoro de la c'est ya fam donc to ile manatini sima asiwati bagadaji kunte wal bagadaji kunte wa fo tawati la autour la ya la mani kera tuwabu na lotissement kera en 1923 où ya ke bagadaji ya fam sisa ya fam donc 5e génération en joro de la 5e génération encore la hautouré la autour de avec ou a des Bulkasum Kuruni Bulkasum Kuruni oui allez à 1950 1956 sans fla allez à dit Bablen Tourema 56 Bablen Touré a dit Tiam Fala Babama 1956 1974 après ou a dit Bacho Koroba Tourema ou a 74 79 ou a dit Karamogo Tourema de 79 à 1990 5e génération 6e génération de Touré Bassala Touré à de 1950 jusqu'à 1990 jusqu'en 92 où il y a dit Baladi Lahaou Tourema à l'état de 1992 à 1996 où il y a dit Baladi Baba Djan Tourema à l'état de 96 à 2000 où il y a dit neka directeur o ko néo de Bamou Touré ale tun ina directeur on tumbe ina la wati après akara ministre ya wati dola après akara yese daire nyemaye Bamou Touré ale raka souffler aka dunya souffler en crefé donc il y a dit Oma au tarana en 2000 jusqu'en 2000 wati mina ale fatura si ça mo mumbe fama gulo ka Touré togola ale toge Mamadou Touré ale de buka sola si ça ale de nyemaye Touré ke nyemaye donc woli donc ne a fo Bamba Sanogo Bamako ko kera togodi kuma boyoro de ko Bamba ko do ko version sabarebe folo ko Bamba Tale Bamba Tara Amana Bamba ko o de kera Bamako Bamba ako quoi ako Bamba Tare Bamba Tale Bamba Tale ko voilà o de kera Bamako parce que amasegi ya famo donc non ko de tumbea Bama tumba kono o de Bamako donc mama ke flavor
magara fly nga munu yɛrɛ fana kun bɛ ɲare ninnu ni turelaka ninnu olu yɛrɛ mun fɔ de ayiwa olu ma fɛn fɔ ye donc ko Bamako nɛnɛna ko Bama saba fana ye jumɛn ko Bamako Bama saba donc Bamba taara ma na Bamako mɔgɔw sɔnna bamanankan don Bamba taara Bamba ma segi donc Bamako kɛra Bambako Bamba taara a y'a t'an bolo o ye Bamako ye dɔw bɛnn'o ma donc non ko de bɛ yan Bama tun b'a la donc Bama tun b'a la donc Bama ko mun Bama b'a la o de kɛra Bamako ye maintenant Bama saba bɔra min ye ɲininka ko Bama saba ye o ye du saba mun tun bɛ Bamako maraladala la ko Ɲarela Turela ani Dravela o tɛ Bamako tuba o tɛ saba ye wa ko olu tun b'a fɔ Bamako Bamba saba duba saba maintenant tiɲɛw galon maa mun sigi Bamako o bɛ se ka n wele ka dɔ wɛrɛ fɔ n ye. Ne hakili la an bɛ se ka min ɲini sisan o ye Ɲarew ani Turelakaw olu k'an bɔ fili la ani Dravew ni o kɛra hakili la ni a bɛ wulili kun bɔ an bɛ se ka wuli ka taa n'a tɛ wulili yɛrɛ kun bɔ n'o bɛ se ka wuli dɔrɔn ka kunnafoni d'an ma o fana bɛ ɲa nka n'olu ye min fɔ ne hakili la o de ye tiɲɛ ye o de ye tiɲɛ ye awɔ parce que olu de ye yɔrɔ sigi yɔrɔ olu ye ni Jamusajan de ye n k'a fɔ Bamba de ye yɔrɔ sigi ni olu ni Bamba ye yɔrɔ sigi ne hakili la a sigira ni kan mun ye olu ye tɔgɔ min d'a la tarikuw la o kan ka y'u ka tarikuw la dɛ ou bien de ne hakili la n'olu ye min fɔ an b'a essayer ka minɛ kow ma mais yanni talima man ka na yanni silamɛya ka sinsin k'a sɔrɔ sɔn de bɛ labɛn ko de bɛ e ni ne an bɛ yɔrɔ mun kan sisan o b'a fɔ cité du Niger o y'a tubabu tɔgɔ de ye dɛ sinon yan tun ye Kɔmɔgun de ye Kɔmɔgun de kun Ɲare tun bɛ kurun de ta ka ba tigɛ ka n'a ye yan an bɛ yɔrɔ min na yan ka n'a sɔnni kɛ yan ni sɔnni kɛra san saraka bɛ fɔ ni san saraka fɔra mɔgɔw bɛ taa pɔnda la bada la ka taa o saraka kɛ bada la bon an y'o bɛɛ ladabila parce que sisan ko an kɛra silamɛ sɔnni an tɛ sɔn o ma tuguni parce que silamɛya nana ko bɛ ko la an y'o bila kɛnɛ kan t'a kɛ mais dɔw b'a kɛ dɔgɔdɔgɔnin de dɛ dɔw bɛɛ ma bila de caman ma bila mais sisan ni ko kɛra an y'a to Ala ma a bɛ Ala bolo an ka Ale deli an b'o de fɔ o ye mun fɔ kɛnɛ kan i yɛrɛ ka fɔ ten n'o tɛ caman mais mun bɛ kɛ gundo la caman bɛ den dogo la dɛ Ale dɔrɔn de b'o dɔn an b'a fɔ i Tarawele o kuma Ala ka wuli ɲɔgɔn kan amina yarabi kan bɛn